Kemorojan Samake, ne bɛ baara kɛ INA la. Bon, ne ye école karamɔgɔ INA la. Crise min bɛ yen sisan, mankan kɔni tɛ taa tiɲɛni kɔ, o ye diyagoya ye o. Mais n hakili la a bɛ tiɲɛni kɛ, o ye diyagoya ye parce que n'i ko k'a ka diɲɛ ka kuma, ni kuma ma bɛn dɔw ma, olu bɛ tiɲɛni kɛ o. Voilà, bon, ne kɔni bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ, o ye u ka ɲɔgɔn faamu. U ka ɲɔgɔn faamu parce que ɲi ni nɛn u bɛ ɲɔgɔn kan, u bɛ kɛlɛ o. Surtout politique mɔgɔw, bon, diyagoya y'u ka kɛlɛ, mais kɛlɛ ti ban. A tɛ ɲɔgɔn faamu, o de man ɲi. Donc an maliyɛn an bɛɛ k'a lajɛ dɔ ka dɔ bila dɔ ye pour que bɛn ka se ka kɛ kow la. Ni n ko an maliyɛnw minnu ye fanga kɛ ka tɛmɛ, olu ala barika la olu dɔw b'an bolokɔrɔ bi. N'i y'a jateminɛ Musa Tarawele bɛ yen, Alpha bɛ yen, ATT bɛ yen, o ye kunnaja belebele an ka jamana bolo. Donc olu fana k'a lajɛ minnu bɛ fanga la u k'u bilasira, minnu b'a nɔfɛ u k'u bɛɛ bilasira pour que an ka bɛn kelen kan. Parce que jamana in a crise cayara, insécurité o y'a dama crise belebele ye. Bon, ni banako nana far'o kan, ka na politique ko kɛlɛ far'o kan, finalement a bɛna se yɔrɔ dɔ la an tɛna s'a ko kɔrɔ, Ala k'an kisi o ma. Donc ne kɔni bɛ min ɲini fan bɛɛ mɔgɔ fɛ, bɛɛ k'a essayer ka dɔ bila dɔ ye pour que an ka jamana an ka se ka jɔ sen ɲɛnɛma d'a ma, a ka se ka taa ɲɛ. O ye ne ka jate ye. N tɛ politique mɔgɔ ye, n ye kuma min fɔ, bon, o ye n yɛrɛ ka hakilina de. Bon, Mali an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, ne hakili la a solution man ka ko la an fɛ. An ye crise latɛmɛ, o ka jugu ni nin ye o. Donc man hakili la a bɛ se ka latɛmɛ. CEDEAO o ye ko wɛrɛ y'a kɔnɔ. Mɔgɔ fila n'aw kɔni ni fɔɲɔgɔnkɔ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ, a diyagoyalen de dɔ ka na kuma fɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ. CEDEAO an m'a fɔ k'u t'an dɔ ye dɛ, mais bamananw ko n'i ye sogo tila fabon i b'a tila babon. Donc anw ka sogo o y'anw ka babon de ye, an kan ka bɛn o de la an yɛrɛ dama. O ne ka kuma ye. Bon, ne tɔgɔ Isa Tarawele quoi. Bon, ne hakilinata tɛ dɔwɛrɛ ye Maliko in na. Mali in na an bɛ yɔrɔ min na ko bi gɛlɛya min bɛ yen nɔ an bɛɛ lajɛlen kan, an bɛ fɛ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka jamana in pour que k'a lataga ɲɛ quoi. Bon, gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye an malidenw kan, an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn a bɛ nɔgɔya quoi. Bon, a bɛ fura sɔrɔ a la. Maliyɛnw, ne bɛ mun fɔ maliyɛnw bɛɛ ɲɛna, n bɛ mun fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn an ka regrouper jeunes ni an faw n'an baw, an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que k'an bolo di ɲɔgɔn ma. An bɛɛ bɛ ka dɔɔnin kɛ bi pour que gɛlɛya ka se ka bɔ an bɛɛ lajɛlen kan. Ka daminɛ depuis semaine dɔ in na ka na bila bi la, an ma mɔgɔ bɛrɛ sugu kɔnɔ, o de bɛ ka na ni fɛn bɛɛ degun y'an kan bi quoi. Parce que an bɛɛ non mɔgɔw ka ne bibi in na tɛ, mɔgɔw ka dɔgɔn ka na sugu kɔnɔ bibi in na quoi. Parce que tile filanin na an ɲɛ bɛ mɔgɔw la o bɛ ka na quoi. Bon, ne ka kumakan laban tɛ dɔwɛrɛ ye dɔrɔn maliyɛnw an ka sabali. Bon, président ko in na an bɛ mun fɔ maliyɛnw ɲɛna, maliyɛnw an ka jɛ an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka Ibrahim Boubacar Keita an k'a to an kunna, jamanaden de don, n ma fama. An bɛ don min na ko bi Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi Mali ta ka lafiya quoi. Ne hakilinata ye min ye jamana ko la, ne kɔni hakilinata ye jamanadenw ka bɛn. Bon, bolofɛn tiɲɛ magoɲafɛn tiɲɛ jamana kɔnɔ o tɛ jamana danpe ye. Sigikafɔ de bɛ jamana bɛɛ. Mɔgɔ wɛrɛ tɛ bɔ jamana wɛrɛ ka na an ka jamana dilan. Ala ka jamana bɛɛ hɛrɛ ani baden ma. Ala ka jamana sabati. Ala k'an bɔ dingɛ kɔnɔ. Mais e bolo jamana ɲɛmɔgɔ b'an kunna bi a ka to yen nɔ o b'a nafa wa ou bien a tali de b'a nafa? Bon, n tɛ se ka kuma o yɔrɔ kan. Ayi. Ne hakilinata tɛ foyi ye jamanako la, u ka bɛn kelen ma mankan ka dabila pour que jamana ka suma. Depuis ni mankan yɛrɛ wulila an bɛ baara kɛ sanni tɛ kɛ. I b'a daminɛ dɔrɔn u bɛ gazifili ni fɛn daminɛ an bɛ minɛnw cɛ. A y'an ka marché bɛɛ de kali. Marché foyi de t'an bolo. Foyi, sanni foyi de t'a ka kɛ. Ne kɔni bɛ min fɔ o ka sabali dɔrɔn ka mankan dabila. Mais laɲini ye min ye a fɔra ko jamana ɲɛmɔgɔw b'a kunna ko ka taga. Bon, e yɛrɛ bolo o ka taali n'a tagabaliya, bon a ka taali nafa de ka bon ou bien a ka taga o de nafa ka bon? Bon, ne yɛrɛ kɔni hakili la a ka tagali de nafa ka bon n'a toli ye parce que tiɲɛni fanga bonyana. A k'a lajɛ bon a ka taa a ka fanga bila pour que an bɛ lafiya. Awɔ. Yan'a ta kuma cɛ an k'a to a ka to yen nɔ yan'a ta.
solution tɛ mais n'a taara Mali bɛ tila ka don dingɛ wɛrɛ de kɔnɔ o de kama an ko an ka to yen nɔ a k'a ka 2023 kɛ ka taa ne ka kuma laban ye min maliyɛnw ka sabali an ka bɛn sinon n'an tora kɛlɛ na Mali bɛna tiɲɛ tantɔ nse. Bolognais, ça va? Ça va. Je suis Moussa Keita, quoi. Moussa Keita. Ouais. Ouais, né au de bon me terminal la mer. En ce moment, je suis en débrouille sur vous. Bon, et à Glata, bon, à Glata, comme influence de la Tchako là, quoi. Et ma femme, Bob sera boiteux. A déjà des ans, quoi. Et ma parce que nous là. Nous politiciens, nous politiciens. Nous venons politiciens donc boîte na sera bla quoi. Il m'a tout quoi là beaucoup de boire à sans flag donc après après quoi. Voilà na la ta de quoi. Ay beaucoup mi marsi kera su chama bora ko ando ko sara anteru sara quoi. Il m'a donc manga era mana jamana kono bli. Ya donc boire à sans flag ya anga temana ko yi. Boîte ko semene de Malika. Abe no ko Mali. Tout tard bois beta ya an hakili sigi dɔrɔn an ka bɛn an bolo di ɲɔgɔn ma voilà bon sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan ne hakili an bɛɛ bɛ la paix yɔrɔ de ɲini na sisan mankan in vraiment nafa foyi t'a la sisan jamana in bɛ yɔrɔ min na fantan jamana don bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini bon an t'a fɔ président ka ɲi a ma ɲi o bɛɛ ye kuma wɛrɛ de ye komi de fait que a sigira déjà tɔ ye san 3 ɲɔgɔnna ye mangankɛlaw fana bɛ ka mankan kɛ côté min fɛ c'est vrai an t'a fɔ n k'u t'u jo fɛ u b'u jo fɛ mais u ka sabali u ka président to a k'a ka san 3 tɔɔnin kɛ an k'an débrouiller Mali ye fantan jamana de ye a tile damadɔ ni mankan an bɛɛ ɲɛ b'a la jamana in bɛ cogoya min na donc u k'a to a k'a ka san 3 nin kɛ n'a wulila a bɛ hakili d'an bɛɛ ma an bɛɛ b'a dɔn an kan ka min kɛ o donc u ka sabali u kana mankan kɛ u k'a to yen inchallah de fait que a ye cours ni fɛngɛ changer u k'a lajɛ mɔgɔ minnu ka ɲi u k'olu sigi u k'a to yen Mali ye commerce jamana de ye an fantanw an k'an débrouiller k'an dahirimɛ ɲini sinon aw yɛrɛ ɲɛ bɛ sugu la foyi tɛ sugu kɔnɔ seli sera ka ban foyi de tɛ ka mouvementer sisan actuellement vraiment o ye ne hakilina ye ala ka lafiya di an ka jamana ma ala ka bɛn sabati ala ka hakilinaw kɛ kelen ye ala k'an bɛɛ ka laɲiniw kɛ kelen ye ala ka laɲiniw sabati ala k'o kɛ alaba in bonya kosɔn kiraba in kanu kosɔn salu rasul wa aba andi ne tɔgɔ Bakari Sempara ouais jamana ko in bɛ yɔrɔ min na anw denmisɛnninw de salen don a kɔnɔ quoi parce que ni mɔgɔkɔrɔbaw ma tile jagoya denmisɛnninw de tiɲɛnen quoi jamana in kɔnɔ mɔgɔkɔrɔba t'a kɔnɔ tuguni ni ko mɔgɔkɔrɔba t'a kɔnɔ tuguni kuma n'a fɔcogo de don quoi anw yɛrɛ ka tile ma mɛn anw ka tile na anw fana denw ka tile o tɛ kelen ye tuguni quoi responsabilité de kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la n'u t'u jɔyɔrɔ la jagoya denmisɛnninw bɛ dutigiya ta ni musow b'a ta jamana ko in tɛ i b'a fɔ ko n bɛ président ko koyi jamana in b'anw de bolo anw de ta don an k'an tilen ɲɔgɔn ye dɔrɔn n'an tilen ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn hakɛ an b'a di ɲɔgɔn ma mais jamana mana kɛ de ko bɛɛ k'i sago kɛ o tɛ jamana ye o an ka ala deli de ye Mali ka taa ɲɛ mais Mali ko bɛ taa yɔrɔ min na nin ye ne yɛrɛ kɔni dabali bannen don a la ko président ma ɲi o ma se kisɛ fana ka ca an na yan o u y'an dɔgɔninw bɔ ni marifakisɛ ye yan ne yɛrɛ de y'a ta ka taa n'a ye urgence la mais n'a fɔra ko jamana bɛ nin position na a ka kan ni hakili sigi de citoyens kan k'u ka hakɛ ye mun ye o k'o demander faama minnu fana bɛ pouvoir kɔnɔ olu k'a jateminɛ anw ka hakɛ fana ye mun ye o kɛli ye wajibi de o Mali kɔnɔ yan bi an bɛ aventure de la o en tant que citoyen malien i ka hakɛ e t'a sɔrɔ e tɛ aventure la i ka jamana kɔnɔ an fɛ ta ye olu de ye k'a fɔ an ɲɛna ka fara fana an ka baara in bɛ civilisation min fana kan k'o kan kɛlɛ daminɛ ni sisan cɛ an bɛ degun min na hali faama kelen ma sɔrɔ k'i kɔfilɛ an na yɔrɔ patron fana ye baara de ye a ko bɛ yɔrɔ min na kɔni tiɲɛ yɛrɛ la jamana in nege foyi t'anw na a nege t'anw na mais an kɔni ka ala deli a ka taa ɲɛ hali bi ni ne ye occasion sɔrɔ n bɛ bɔ Mali la hali bi. jago minnu wulilen bɛ ko Buwa bila M5 mɔgɔw olu hakilina ye ko ni Buwa ta peut-être nɔgɔya bɛ se ka na e hakilina ye jumɛn ye. ne hakilina ta n'a tɛ se a k'a bila n'a tɛ se a ka taga bɔ yen mɔgɔ kelen ta tɛ jamana ye o. parce que olu yɛrɛ ka wagati se. n'a tɛ se a ka taa n'i y'a ye a ma taa ni ko wɛrɛ sɔrɔla a kɔnɔ a yɛrɛ y'o laɲini o ne ta i bɛ ka kɔ n tɛ Mamutu Diko kɔ ne ta ye de jamana in bɛ avancer cogoya min na parce que anw bɛ ala y'an garijɛgɛ don métier mun na wajibi de don
mɔgɔ k'i ka droit k'a défend ni politique ka se ka taa an ka droit d'a ma a bɛ mɔgɔ min bolo o b'a d'a ma mais a kɔni solution tɛ kɛlɛ solution tɛ kɛlɛ dɛ a solution ni an ka ɲɔgɔn lamɛn sigi ka fɔ ka kɛ tiɲɛni min bɛ ka kɛ mɔgɔw ka essayer ka dɔ bɔ tiɲɛnikɛta in na an ka sigi ka fɔ kɛ a bɛ taa o n'a tɛ se a bɛ taa o wajibi de a ta tɛ jamana in ye o de tun don k'a fɔ a ye quoi. Bon ne ka ɲininkali premier fɔlɔ depuis Moribo tile fo k'a se bi ma président jɔnni nana min ka ɲi o ye ne ka ɲininkali fɔlɔma ye parce que an ye nin de kɛ Moribo la Moribo taara nin taacogo de la Musa nana Musa taara nin taacogo de la ATT nana transition na ka tila k'a di a tɔgɔ Alifa Amadu Kunare ma an ye grève kɛ fɛn caman kɛra a kɔnɔna na o bɔra yen ATT nana tuguni ATT taara nin taabolo de la jɔnkuna nana jɔnkuna taara nin taabolo de la o tuma jɔn de ka ɲi sa ni ne ka ɲininkali jɔn de ka ɲi parce que bon ni ninnu bɛɛ kɔfɛ n'an tilala ninnu bɛɛ la an bɛ tila ka tiɲɛ segin ninnu ma fana minnu taalen ninnu taara an bɛ tila ka tiɲɛ segin o ma an ko Moribo kun ka ɲi mais a kɛnɛ kun bɛ tuma min na an m'a tama an bɛ se ka fɛn fɔ a la an ye min sɔrɔ dɔrɔn Moribo man ɲi a kun bɛ ɲuman kan a kun bɛ juguman kan an ma se ka fɛn si fɔ a la bon a taalen kɔfɛ sa an nimisara Musa taalen kɔfɛ Musa ye mun de fɔ Musa ko k'an ma se démocratie ye a y'a n'a condition de da a ɲɔgɔn na k'an ma se a ye bi na an nimisara o la an yɛrɛ dalaji dayɛlɛ kan donc n'a fɔra ko ni min sigira bi sini an k'o gɛn k'o ka taa ni min sigira sinikɛnɛ an k'o gɛn ka taa o tuma ɲuman ye jɔn de ye sa donc en tout cas solution min kɔni b'a la an ka laɲini ye min ye bi ne yɛrɛ personnellement ne ka laɲini ye min ye bi u ka sigi ka fɔ kɛ k'a bɛn nin ka to a nɔ na k'a ka mandat laban sinon a bɛna kɛ mun na a bɛna kɛ danga de ye président o président n'a sinna Mali kunna c'est à dire i nacogo ka ɲi i taacogo man ɲi an b'i bilasira ni bere ni kolonkala ni c'est à dire gabakurun de la bon n'o kɛra o tuma na a tɔ bɛ kɛ danga de a tɔ bɛ kɛ danga de donc yan'an ka se o ma an ka nin to yen san ye joli ye kalo a tɔ tora san 2 a ka mandat bɛ ban hali ni transition kɛra sisan transition bɛ taa san 2 nin de kɔnɔna na donc déjà an y'a choisi an y'a ta waleya min kama a ma k'o ye bɛɛ ko ta tiɲɛ nkalon bɛɛ ko ta mais n'a bɔra don min ale ka tiɲɛ bɛ yen bon d'accord n'i ye mɔgɔ ta ko i y'a bila ci la a dɛsɛra k'o kɛ n'i ko k'a ka bɔ yen i b'a to de en tant que mandat limité dan de b'a la a tɛna se ka 3e mandat kɛ a dan de 2e mandat mɛ pour que jeli kana bɔn an kana mɔgɔ kun ci mamili kana jeni tasuma kana don so la an ka mandat kɛ n'a tilara a bɛ taa de Mali tɛ maa kelen si de ye Mali ye maliyɛn bɛɛ de ta ye donc a kɛra cogo cogo a bɛ taa de donc an k'a bilasira ko ɲuman bien premier n bɛ kuma dɔ fɔ sisan premier diɲɛ bɛɛ tun bɛ ka exemple ta Mali démocratie de ma en tant que maliyɛn n'i bɔra ka taa aventure la karisa ye maliyɛn de ye c'est à dire bonya ni karama bɛɛ bɛ da i kan mais an filɛ yɔrɔ min na bi dɔgɔyama si tɛ yen min tɛ maliyɛn denw donc an kan ka yɛrɛ ɲininka fɔlɔ an ye mun de ye est ce que nin tɛ danga ye parce que fɛn dɔ ni fabɔgɔ bere n'i y'a da i den b'a ta i nɔfɛ an ye Moribo bɔgɔ o sara kaso la an ye Musa Jaraki ka tasuma ni fɛn bɛɛ don a la ok bon an b'a kɛ Musa ye sa Musa mankan min bɔra o ko Musa ye mercenaires ta ka mɔgɔw fa par fini a bɔra ni mun de ye galo mais o don na n'an y'a dɔw dɔn ko kun ye galo de ye an kun bɛ Musa to a kunna donc nin bɛɛ fɔ kun de don an ka nin to yen banni an ka bɔ a to yen a k'a ka mandat ban parce que déjà an b'a dɔn yɛrɛ déjà a man ɲi majorité ko k'a man ɲi peut-être o bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye mais n'an y'a to k'a bilasira ni c'est à dire bonya ni karama ye n'a taara ni min nana tuguni an b'o sifina k'o lajɛ donc ne hakilina ye min ye an k'a to a ka mandat ka ban grève ni fɛn ninnu a ti ɲa minnu sara u sara est ce que delili bɛ se k'u wuli ou bien fɛn c'est à dire olu perdida u ka vie la u muso ni denw bɛ kasi la bi o tuma an t'a bɛ to ni nin ye yan ni min sera dɔrɔn an bɛ bere komi fali
Et président c'est ka mi fali oui attends ibeka akei munela 90% ay mi sur Mali ko kadla ka bere danga ma ko boko no ye ka ta changa yanga ko la janyo bolo sa fe mo ni ka président dogoya wallahi danga de do Ethiopie ma vene ban Ethiopie ne elle est là si danga c'est-à-dire elle est là si mina ka torturer faut ka sakaso là Ethiopien combien ils sont fait plus de 10 ans à Bakololola ka Congo do mi mani donc al ni famani ibi fatu kuna na sarat moi mena woli moi mi baga efe buke voilà ça de kumati bango kumati ba me amba bla yoro nola voilà ne ka hakilante mu yene ko ina male nganga nyokon famu kadam na 91 mois kana se bima Mali ma se ka sira foyi de sɔrɔ mais ne y'o kɛ jɔn nɔ ye ne y'o kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen nɔ de ye faama ko tɛ nin ye fantan ko tɛ nin ye an man kan k'an sigi k'a ɲɛ bɛn jamana tiɲɛtɔ ma an bɛɛ ɲɛ wɛrɛlen ɲɛ ɲɛna an kan ka mun kɛ sigi ka fɔ de kan ka kɛ ka jamana in sigi ka jamana in dilan président ka taa o président kana taa o ni président taara an ka hɛrɛ t'a la an ka hɛrɛ bɛ mun na jamana ka sigi an ka kuma ɲɔgɔn ye ka bɛn kelen na ka bɛn kelen ma ka o kɛ n'a fɔra ko fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ gɛn o ye ko kura wɛrɛ de daminɛtɔ ye ka jamana bila retard la jamana gɛlɛya mana daminɛ a bɛ daminɛ mɔgɔ fɔlɔ jumɛn de la a bɛ daminɛ bololabaarakɛlaw de la artisanw de tɔrɔlen bi ka tɛmɛ maliyɛn bɛɛ kan chaque fois ni mankan bɛ yen an tɛ se ka baara kɛ gazi ni fɛnw bɛna fili an kan bon population minnu bɛ bɔ ko u b'u ka hakɛ ɲini u tɛ hakɛ ɲini o u bɛ tiɲɛni de nɔfɛ bon fɛn fitinin bɛ jamana bolo n'an ko baara ma kɛ fɛn fitinin bɛ jamana bolo an kana na tiɲɛni wɛrɛ don la an k'a ɲini dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na mais n'a daminɛna dɔrɔn an bɛ wuli k'an ka jamana nafama yɔrɔw de tiɲɛ ka dɔ fara gɛlɛya kan a gɛlɛya mana daminɛ jɔn b'a santi population civile fo population civile ka bila kun na mɔgɔ b'i ka hakɛ ɲini ka sɔrɔ i ma dɔ ka hakɛ tiɲɛ an ka ensemble ci cogo filɛ ne yɛrɛ depuis a kɛra ne ma se ka taa ɲɛ da ensemble kan ka filɛ radio Mali cili filɛ n b'a filɛ cogo di parce que n b'a dɔn a gɛlɛya mana daminɛ a bɛ daminɛ anw de la o ɲuman ye min ye n'an y'an sigi ka kuma ka bɛn fɔ la ka baara kɛ n'o ye o de ka fisa jamana ma ni tiɲɛni ye i b'a ye bakɔfɛla la ni mɔgɔw bɛ na u bɛ mobilitigiw ni fɛnw lajɔ ko dɔw ka 600 sara dɔw ka 400 sara sinon i tɛ tɛmɛ bon nin bɛɛ ye gɛlɛya dɔ ye nin kɔni ne y'a jate ka taa yɔrɔ min na hakɛ ɲini kɔni tɛ bɛɛ bɛ place ɲini ko de nin ye an ka place ɲini ko to yen n'Ala ye fanga di mun ma don min na an k'o to yen o k'a ka fanga latɛmɛ n'a wulila a ma minnu kɛ a ye minnu tiɲɛ a bɛ wele k'a ɲininka kun jumɛn na ye nin tiɲɛ n'a kan mun kan ka se ka régler cogo min na an b'o régler o cogo la mais n'an y'a kɛ a bɛɛ tiɲɛ-tiɲɛni ye tɔɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ an bɛ bɔla minnu ye olu si ka denbaya tɛ bɔ mɔgɔ kelen t'a la ko mun ka denbaya bɛ bɔ ka na k'a fɔ ko n bɛ marché in kɛ denw bɛ bɔ jamana kɔnɔdenw de bɛ bɔ u bɛ di saya ma u b'a ko population gouvernement ye population fa gouvernement ma population fa dɛ population yɛrɛ de bɛ k'a yɛrɛ fa o fɛn tɛ ne bolo ne bɛ bɔ k'an yɛrɛ ka taa n yɛrɛ di kasara ma i ka to i ka so i k'i ka nisɔngoya jira o ka fisa i ka bɔ ka taa jamana fɛnw tiɲɛ ka faamaw dakɔrɔ fanga ni maa si tɛ filan ye tel que mun kɛra Diko ka yɔrɔ la population civile yɛrɛ de bɔra fɔlɔ minnu ka dali minnu bɛ carniveau kunna k'a wuli ka bɔ yen n ko blindé bɔra ka na bin o de la n'a nana kɛ mankan ye parce que u tun bɛ mun na ɲini u bɛ tiɲɛni de nɔfɛ bololankolon ni finitigi aw k'a fɔ k'a b'a kɔ da ɲɔgɔn na a bɛ kɛ bololankolon de la donc ne bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la o y'o ye gɛlɛya min kɔni bɛ anw kan bi an bɛ ala deli gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na touriste tɛ ka na maliyɛn tɛ se ka an ka minɛnw san dunanw de bɛna ka na an ka minɛnw san ni sira bɛ datugura o an bɛna impôt sara cogo di an bɛ location min sara cogo di an b'an ka denbaya balo cogo di n'u banana an b'u furakɛ cogo di jamana in dun foyi tɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ ni dɔ t'i bolo hali balima tɛ hinɛ la ni dɔ t'i bolo donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ ka da nin kan o ye nin maliyɛn bɛɛ ka faamu an ka bɛn kelen ma ka baara kɛ n'o ye an ka président in to yen a ka ka mandat tɔnin laban mandat labanni kɔrɔ tɛ ko a bɛ se ka taa ni jamana y'a bolo
ni défaut bɛ yɔrɔ min na anw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o yɔrɔ corriger ne kɔni bɛ se ka mun fɔ population ye o ye nin hakɛto b'a la salila Muhamadi